Ambalmao anga bidon kibaru abena damne ni kibara minye obe Musa Singo Kulibali don mamunun tado ni Musa Singo Kulibali ye anga jamana sordasu yere uka jalabatigi korodoye wa jala tigi min tundo anko ajoro de ma ko general o Musa Singo ambe domina ina fobi akoni mbe politiki bunakunka wa fanganyini kuluba fe o kulun abangina anga jamana kono fokase bima Chorobani Msorobaw Bio Sanduruye au parti politique Kouloun de Wulela ko Ligue Démocratique nin Kouloun be sigi senga wati mina Malidew na hakili bala akira kako jamana kuntigi kalata bara munu kera samba flani santani shegin ni Malidew chaman tunya nyini kafo Ibrahim Boubacar Keita ka bo jamana marabolo nyamoyala kwa desera o furugu de kono General Musa Singo Kulibali koni nye aireka fanganyini kudla nga kako nye samba flani santani saba anga jamana ministri mi tunka bara nyeshilendo Mali duglo ani Mali sebenfurako nyena boli ministri so hali kalata barau bebe kunche yoromina Musa Singo Kulibali de tunye ni ministri kofoli anko de mako ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation hali kalata jabi mi mbora samba flani santani saba no kera sabuye ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita chongo jamana nyamoyala General Musa Singo Kulibali ale de ye ni jabi kunfolo di halni ayasro jabi do borada o yasro baro mafuri o kera sabuye ka mangoya bade lasama Musa Singo Kulibali kwaye dantigeli ke anga jamana kunafuni fasiri bonda sirami mbe bololoka Mali jet o kunafuni fasiri ba ko Musa Singo Kulibali koni ya jira kafo wati mi sumana kadi anga franje fangani wati latime fangani donatime fanga tigla mauma kuka kalata lobe kwale koni dale mbala kafo kalata baro bena se kalabe kabe samba flani samugani nanima ni korete franje fangani mo kono nga ko Musa Singo Kulibali ye ni nyafoli nke aireka tonjekulu ka duruna nyenaje di keneka kwale siranendo kafo franje fangani wati ka jenya ka damateme kono kera absekana ni kololo wore anga jamana general koromi tumbe sordasu yeroka nyemo yaso kuna Musa Singo Kulibali ko tomba fe tomi ni wira utunye wasaden soro anga jamana debete blongono koniye parti politique ton laje parti politique ton tani duru folo munu sugantira Mali kono nuye wasaden soro ko Musa Singo Kulibali ka kulu bala LCD député kelen tumbu fe watimina fanga imparuna utukalo klemuga samba flani samuga nga kuniye bidonya ilaje uyeruka fanga yini kulu kwa chirabi kayireke abbe sabu kera maku kledi halni Musa Singo Kulibali koni ya jira Malideuna kulu farla nyoka ka kuludla ka fanga yini la yini foi tulula wala sa Malidew bela jelen kase ka do dagelen fe ka bo dagelen fe nyon famia barka ka bunya o de kera sabuye bi alere kwa ka parti politique ton da de yele nembe Malidew ni wati ni mauba fa ka nyingalu ke o ba fa ka donia usoro Mali jamana re tabulo la ko da de yele ne do bela jelen nanko kulu de ma ko Ligue démocratique pour le changement Malidew kwanga jamana nyamo ma jamana kuntigi kalata dronfo ya jira ka fo kalata woro bena ke Mali kono ina fo élection locale ko Musa Singo Kulibali koni yenya foli ke kwale nganiate dore o kalata munu bena ke akera député kalata yo akera maire kalata yo kwale ba fe ka maude soro sigida bela jelen kono munu be ke ale ka parti politique re ko fo mawye ninteta barako atita wulika joko nga konia me joro soro la parti e sansoro parti e nyesoro o kasro parti politique yero bangeni min kera Mali kono beya baraw kofe ko kasro ke o parti politique yero tara kalatala ko ni ayasro jatimne kera kabine France fanga jujona wati min tun fora ko kalata baraw bena ke ko monoboli kerala kabla kata kalo chamana ko hali kalo tani shege min tun fora ko ale Musa Singo hakilla kafo kalata baraw tumbe se ka kewla nga ko namanye kafo abora dogokoro kabla wati werela kuba nyini anga jamana nyamoba franje fanga donatime fanga ni wati latime fanga o kalfalendo mamina bi colonel Assimi Goita kwaka chesrini wuli ka jow bela jelenke wala sa anga jamana akaseka kalata lobe o kalatai na lobe na anko mi ma retour à l'ordre constitutionnel Mali reka sigin kana dunya furuba kena uka
Mali ka sariya mpalanw ka se ka boli i n'a fɔ a laɲinina cogo min na jamanakuntigi ka suganti jamanakuntigi min ye jamanadenw hakilina ye kalata baaraw kɔfɛ. A ko hali maaw k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ i n'a fɔ a tɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ ka da kan ale Musa Singo Kulibali ye Mali jamanaden de ye. Maliden maw sani maliden ye Maliko la. Ko n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛsɛra ka kalata labɛn san 2024 a kɛra jamanakuntigi kalata ye o a kɛra maire kalata ye a kɛra député kalata ye ko n'u ma se ka nin baara kɛ k'ale bɛ faamuya min bila dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga baara la bi ŋaniya ɲuman t'u la miiriya ɲuman t'u la ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ɲɛtaga ni jamana basigi ni jamana segini na ordre constitutionnel kɔnɔ san 2024 ko n'i ye Mali jamana lajɛ bi se min b'a ye wa faamuya min bɛ Mali jamanadenw na ko an bɛ se ka kalata caman labɛn i n'a fɔ a kɛra don tɛmɛnw na ɲɔgɔn fɛ nka ko an bɛ don min na bi jate yɛrɛ bɔra min kan ni o kɛra bɛnkan ye bɛnkan min tɛmɛna an ka jamana kantigiw ni farafinna tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔw cɛ o bɛnkan sɛbɛnfura de welela ko chronogramme ko o kan ka bato ko an ka jamana ministre de l'administration territoriale kɔrɔ ka kuma kuncɛ la a ko waati de sera hali ni u ma nin ko in to maa wɛrɛ kama ko Mali jamanadenw ka lajɛ waati gɛlɛya min bɛ yen bi hali Mali kumaniyalen don a baara ɲɔgɔn caman na an ko min ma ko partenaire extérieur ninnu tun bɛ Mali dɛmɛ waati gɛlɛnw kɔnɔ nka ninnu bɛɛ lajɛlen taalen don bi ko baara bɛɛ kan ka kɛ bi walasa Mali ka se ka segin a ka ladala fanga minɛn kɔnɔ. Nin kibaruya in an ye nin bɔ Mali jati ka bi lasela an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. An balimaw an ka jamana sariya sunba kura min bɛ lɔbɛn na ka se ka sariya sunba kura in jɔsi ka bɔ yen o hakilina min taara furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ko politiki kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko CODEM Convergence pour le développement du Mali o ɲɛmɔgɔba Useni Amion Gindo ni dɔw ko a ma ko PULO ko ale y'a jira k'a fɔ baara min kan ka kɛ malidenw fɛ bi o tɛ dɔwɛrɛ ye u ye hakilina ni miiriya minnu ta k'u bɛ sariya sunba kura dilan Mali kɔnɔ o kuncɛli baara minnu bɛ sen na ko malidenw kan ka taabolo de ta taabolo min kan ka kɛ sabu ye k'o lagosi a ko an ka jamana furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ni donnatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ale ye sariya min ta n'an ko a ma ko décret janvier kalo tile 27 tɛmɛnen n'o kɛra sabu ye ka sugantili kɛ ka bɔ malidenw yɔrɔ la maliden ma caman k'olu de farala an ka jamana sariya sunba kura lɔbɛnni baara kan ko maa min farala kan a bɛ taa fo maa 60 ni maa 9 na ninnu bɔra an ka jamana tɔn caman kɔnɔ u kunkilenna u tɛ kelen ye yɛrɛ kuma dɔ la nka Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka weleli la ko bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kulu in kɔnɔ an ko kulu min ma ko commission de finalisation du projet de nouvelle constitution ninnu bɛna baara min boloda walasa sariya kuraw yɛlɛmali baaraw ka se ka dangɛnɛmaya an ka jamana parti politique tɔnbaw dɔw y'a jira k'a fɔ nin tɛ olu fɛla ye ko baara wɛrɛ bɛ Mali la min tɛ nin ye i n'a fɔ Convergence pour le développement du Mali CODEM a ɲɛmɔgɔba ka lasela ko hali ni sariya sunba kura min kuma fɔra k'olu yɛrɛw ye lajɛli min k'a la Mali jamanadenw ka laɲini caman bɛ dama so ma o yɛrɛ tɛ koyi ko ni ko i bɛ sariya sunba kura in dilan malidenw yɛrɛw ye cɛsiri ni wulikajɔw kɛ ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ sariya sunba min kama n'an ko ma ko constitution du 25 février 92 ko yala o n'a lafili de wa o min kɛra an ka jamana bɛɛ y'a sigi k'a ɲi ko a bɛ ɲini ka na san 30 ɲɔgɔn bɔ bi malidenw kɔni wasalen de don ni o sariya sunba kɔrɔ ye ko a bɛ min fɔ colonel Asimi Goita ye jamanadenw mago bɛ ko min na bi o tɛ nin ye ko ni a y'a sɔrɔ Mali jamanadenw miiriya b'u la hakilina b'u la o ye ka malidenw yɛrɛw fara ɲɔgɔn kan an ko min ma ko les forces vives de la nation olu ka hakilina ni miiriyaw ta min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ sigilen jɔsen kura kan o baaraw yakubayali ka kɛ joona nka ka sariyaw yɛlɛma nin cogo la ko an musola an ma taama Convergence pour le développement du Mali CODEM a ɲɛmɔgɔba Useni Amion Gindo k'ale ko ale sen tɛ nin baara in na fo ka se coordination des mouvements de l'association et sympathisants de l'imam Mahamoud Diko CEMAS olu y'a jira k'a fɔ ni sariya sunba kura in baara min bɛ lɔbɛn na k'olu sen tɛna don nin na wa u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ani coordination des mouvements de l'Azawad CMA jugu marifatigi minnu kɛlen bɛ k'an ka jamana daminɛ n'u yɛrɛw tun ye bɛnkan sɛbɛn kɛ ni an ka jamana ye kabini san 2015 ninnu fana y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ nin baara in na ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi Asimi Goita ye décret min ta
janvier kalo tile 27 tɛmɛnen ka tali kɛ an ka jamana sariya sunba kura baara kuncɛw baaraw la. Kunnafoni fasiriliba min ye ɲɛfɔli kɛ nin ko la, an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, an ko ale de ma ko Nabi ka bɔ Maliweb kunnafonidiso la. A ko a ma bali ale la ka semasi ni sema maaw banni ye nin ko ma, ko ale tun sigilen don ni nin ye ka da ka nin tɔnjɛkulu fila in, ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye tɔn minnu ni fiɲɛ surula ka taa yɔrɔ min na u bɛ taa yen, dugu min mana jɛ u b'o tile ta u b'o ɲɛ ta, ko de ye semasi ani sema a bɛ i n'a fɔ Imam Mahamudu Diko tɔgɔlakulu min n'an ko a ma ko coordination des mouvements et associations et sympathisants à l'Imam Mahamudu Diko ani coordination des mouvements de l'Azawad Maw, ko ninnu ye opportunistes de ye nanzarakan na, k'u ban kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka da ka u yɛrɛw hakili la k'a fɔ olu bɛna jamana ɲɛmɔgɔw mara de k'u dɔw sagona da fɛ. O baara min ma k'u fɛ u dimina, u y'u senbɔ nin baara la. Ko ni ye semasi ɲɛmɔgɔ b'a lajɛ u kungilenna bɛ tali kɛ maa min na, Imam Mahamudu Diko k'a fununen de don jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ bi fo ka se sema maaw ye murutili min kɛ ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn min bolonɔbilala san 2015 ko ni maa minnu ye nin faamu bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu ka murutili kun dɔn joona, ko min ye kodɛm ye o min y'a sabanan ye. A ko kodɛm o ye fangaɲinikulu ye an ka jamana kɔnɔ, fangaɲinikulu min kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paruna, ko ale kɔni bɛ ka jigin bi, caman de bɔra u barika la, nka ko laɲini min bɛ kodɛm maaw kɔnɔ o ye ka taa nin ko in kɛnɛ kan, hali ni a y'a sɔrɔ u kungilenna tɛ, nka a bɛ fɔ min ma ko stratégie de la chaise vide, ka wuli ka bɔ bulon kɔnɔ ka sɔrɔ u ma wɔyɔ kɛ, u ma tuɲani wɛrɛw kɛ, ko o de ye kodɛm maaw hakilina ye. Nka siga tɛ min na, Useni Amion Gindo n'a jɛɲɔgɔnw ko nin y'a jira k'a fɔ nin tɛ olu miiriya ye wa a tɛna kɛ olu miiriya ye, nka ko ni an ka jamana yɛrɛ bɛɛ y'a sigicogo lajɛ Mali kɔnɔ, ko nin bɛɛ de bɛ Mali ko la, maaw hakilina tɛ se ka kɛ kelen ye. O de kama ko sariya sunba min ni o bɛna bɔ yen ka kura bila nɔ la, o sariya sunba de y'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen n'a hakilina ka kan, wa hakilina ni miiriya min mana k'i la k'i b'o dɛmɛ ka se k'o tintin o ka se ka se yɔrɔ jan. N'o kɛra yɛrɛ kunkilenna bɛ se ka dɔn Mali kɔnɔ, nka ko ni malidenw ma kuma a tɛ dɔn min b'u kɔnɔ. Ko hali maa caman bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min kɛra a ma bɛn a ma, nka kuma dɔ la n'a ye ganzeli kɛ, maa hakilimaw ani maa hakili juru caninenw bɛ se k'a tigilamɔgɔ bilasira k'u bɛ kodɛm maaw ka talibaliya nin ko in na faamu ka taa nin sira dɔrɔn de fɛ. Nka ko maaw kana ɲina fangaɲinikulu ko ni olu banna ka taa nin n'a ɲɔgɔnna walew la, k'i b'a sɔrɔ siraw b'u bolo, sira minnu n'u yɛrɛw hakili la k'a fɔ o bɛ se ka u ka laɲiniw sabati. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, malidenw ka danaya ɲinini ani malidenw yɛrɛw ka laɲiniw sɔrɔli ka se ka nisɔndiya don jamana kɔnɔ. Ko nin ye politikikulu taabolo de ye, an k'o de ma politiki sira fɛ, ko la politique de la chaise vide o ye kodɛm maaw ta ye, nka min ye sema ni semasi ye ninnu ka talibaliya, ko laɲini foyi t'a la. Nanzarakan na ko opportunisiw de don, taɲininaw de don, jɔyɔrɔɲininaw de don. Hali ni a y'a sɔrɔ anw yɛrɛw bɛ ka nin bɔ kibaruya lase sɛbɛn min kɔnɔ an k'o ma ko Maliweb, a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi, ko kodɛm maaw ka nin hakilina in n bɛna kɛ sabu ye ka u yɛrɛw ka kulu min sigira, ni o kulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka furancɛ fanga ni dunnatɛmɛ fanga ni waatilatɛmɛ fanga maaw bɛ baara min na o baara in nɔbɔ walasa malidenw na se ka hɛrɛ sɔrɔ. O kulu de welela ko cadre d'échange des partis politiques et regroupements politiques pour une transition réussie. Ko kabini kodɛm maaw y'a jira k'a fɔ olu hakilina tɛ nin baara ye, ko maa bɛ nin kulu kelen in kɔnɔ i n'a fɔ Amadu Koyita. O Amadu Koyita in sugantira jamana kantigiw fɛ ka kɛ sariya sunba kura in baara lɔbɛn baaraw forili ma dɔ ye. Wa ko Amadu Koyita dɔrɔn tɛ, min ye Ali Amadu Aya, ale min ye secrétaire général adjoint kodɛm kɔnɔ, ani Amadu Koyita PS yelenkura, ninnu bɛɛ ye cadre tɔnden ye. Ninnu sugantili min kɛra ko maa bɛ ɲininkali kɛ bi ne nin tɛ cadre tɔn de cilen ye, nka ko Amadu Aya sugantili min kɛra ale kɔni taara de i n'a fɔ jatew ani subahana dɔnniyaw miiriya min b'ale la, an k'o de ma ko statut d'expert, min ye Amadu Koyita ye. Amadu Koyita min tun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka ministre ye fo fanganparo waati surunyalen, o nana jamana marabolo kura dilan ka kɛ ministre 6 ye. O waati de Amadu Koyita sen bɔra jamana fanga mara la, nka ko sugantili min kɛra Asimi Goyita fɛ ka kɛ ni maa 69 ninnu ye minnu farala nin baarakɛbaw kan malidenw, ko maa fana murutira i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bukari Tirita
ani dɔgɔtɔrɔ Modibo Sumare ninnu ka murutili kun foyi t'a la wa laɲini foyi t'a la ko ni a y'a sɔrɔ Mali kan ka ko kɛ bi Mali marabaw kan ka cɛsiri ni wulikajɔw kɛ jamana ko la ko ko wɛrɛ tun bɛ min tɛ nin ye nka ko kodɛm maaw ka sɛbɛnfura dɔ gansera bɔlɔlɔ kan ani kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ u ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ kunnafoni sira fɛ kunnafoni sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi ko olu y'a faamu k'a fɔ fangaɲinikulu do fangaɲinikulu min n'a bɛ i n'a fɔ taabolo kelen t'a la a bɛ yan fɛ bi sini a bɛ yan fɛ ko kodɛm maaw mana ko kɛ jamana kɔnɔ a tɛ bali maa la nka min ye Amadu Goyita ye ale yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko ale jalakili min kɛra ko munna a sen donna nin baara la dɔw ko Amadu Goyita ko kɔngɔ de b'a la ko tile de bɔra a la sen bɔsira a la fanga bɔsira a la o de ma dayɔrɔ sɔrɔ Amadu Goyita fari la n'a nana ka na nin baara kura in yakubaya nka kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ninnu yɔrɔw tun ye lasigi dɔ kɛ o lasigi kɛnɛ kan ko bɛn kɛra a kan k'u ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka dɛmɛ don furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ko fangaɲinikulu fila dɔrɔn de tun bɛ nin kɛnɛ kan a don n'olu ma sɔn a ma sariya sunba kura in baara forili la ko bɛɛ de jɛnna n'a ye Amadu Goyita ka fɔ la nka ko parti politiki tɔn fila ɲɔgɔn bɛ yen olu de ye kuma caya ko a mana tigɛ da o da la olu kɔni sen t'a la ni maaw tɔw b'a la olu ka don a la nka k'olu kɔni tɛna taali kɛ nin ko in kɛnɛ kan ka d'a kan ko ɲuman tɛ ko fangaɲinikulu baaraw kabini bɛɛ y'a jujɔ na an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ y'a yɛrɛ a bɛ tali kɛ jatedenw de la maa minnu mana caya kuma dɔ la olu fɛ la de bɛ kɛ maa minnu mana dɔgɔya o b'a jira k'a fɔ olu tɛ maaw ye maa minnu ye jamanadenw miiriya maaw ye an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la Amadu Goyita min tun ye cadre d'échange des partis politiques pour une transition reçue olu yɛrɛw ka kuma lasela ye ale sugantili min kɛra ka don nin kulu kura in kɔnɔ kulu min n'a bɛ tali kɛ an ka jamana sariya sunba kura lɔbɛnni na Amadu Goyita ɲininkara kunnafoni laselaw fɛ a tun ye ɲɛfɔli kɛ yala mun de kɛra sabu ye Amadu Goyita sɔnna nin ko in ma a ye fadento de dun wa walima a natara de walima Amadu Goyita yɛrɛ hakilila k'a fɔ a ye taali min kɛ nin baara forili baara la a y'a kɛ Mali de ye wa walima a ye bɛnkan de sɔsɔ Amadu Goyita yɛrɛ a bɛna ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen ye assise la anw ma t'a la mais jamanadenw de sera ka kuma je crois que assise fana kɔnɔna na ne tun ye min mɛn fɔlɔ yanni n ka document ye a fɔra ne ye ko assise fana ko ka révision constitutionnelle kɛ mais après n ye document labanw ye o document ko non ko nouvelle constitution bon vraiment an ko yanni an ka fan bɛ référendum fɔ an ka bɛn fɔlɔ an bɛ bɛn texte jumɛn kan an ka bɛn fana est ce que révision constitutionnelle de bɛ kɛ ou bien nouvelle constitution an kɔni hakilina na cadre kɔnɔ regroupement caman bɛ ani parti n t'a fɔ ko bɛɛ parce que cadre fana ye jɛkulu de an caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ an ka mode opérateur de décision fɛn dɔw bɛ yen an bɛɛ bɛ bɛn a kan a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw tɛ jɛn n'a ye mais u t'a bali i b'a ye a la an ka communiqué dɔw la i b'a sɔrɔ parti dɔw ni communiqué bɛ publié u b'a fɔ k'u ka parti tɔgɔ kana k'a la parce que u ma jɛn ni yɔrɔ dɔ ye mais u tɛ bɔ k'a lagosi donc kuma dɔw la décision bɛ ta de façon majoritaire donc o de don quoi donc je crois que dɔw ko k'olu t'a fɛ réforme yɛrɛ ka kɛ olu ka laɲini ye min ye an ka taa essentiel la n'o ye engagement taara k'a fɔ ko retour à l'ordre constitutionnel pour que kalataw ka se ka kɛ ka ɲɛ et que retour à l'ordre constitutionnel est sanctionné par les élections présidentielles o n'o jo don dɔw fana ko anw bɛ sira min kan n'o ye EPM ye anw ko bon anw sɔnna o réforme ma mais révision constitutionnelle anw sɔn b'o de ma anw tɛ sɔn constitution kura ma parce qu'on ne voit pas la nécessité k'a fɔ k'an bɛ taa constitution kura la c'est vrai n'i y'a ta sariya kunda ale révision constitutionnelle autorité minnu bɛ yen bi olu tɛ se k'o kɛ wa constitution min fana bɛ yen bi n'o ye constitution de 92 ye 25 février 92 ale m'a fɔ a kɔnɔna na article bɛɛ fo kana se article 121 na ale m'a fɔ a kɔnɔna na k'a fɔ k'ale bɛ falen ale ko ka yɛlɛma de bɛ k'ale la dɔw b'a fɔ an ye kuma dɔ la ko pourtant qu'en 91 ko transition de kundu ko pourtant ko constitution kura dilanna o kuma effectivement c'est vrai comparaison n'est pas raison mais il faut comparer pour juger c'est vrai 91 là transition de kundu c'est vrai 91 là constitution kura de dilanna n'o an bɛ constitution min kɔnɔ bi mais 91 là mouvement populaire kɛra n'o ye mouvement démocratique ye o taara abouti sɔrɔdasiw ka fanga ta ma CTSP créera mais constitution min tun bɛ yen o constitution dissoudra i y'a faamuya acte fondamental dɔ taara conférence nationale senfɛ commission dɔ sigira pour la rédaction d'une nouvelle constitution bon min kɛra le 18 août constitution de février 92
au début toujours. Ça va être en vigueur. On m'a suspend, on m'a dissous. Dissoute plutôt. Actitara, chartitara plutôt, pour compléter la Constitution. Donc, dès l'instant où on marquait, ça veut dire que, jusqu'à preuve de contraire, Jamana Maralen au Saria de haut. Au Saria de Fonako, ko virgule qualité c'est qu'à faire là, tant que référendum marqué. Ko référendum, allez Fonako initiative, ou est mouillé, membre c'est qu'à fallait. Ou soit président de la République. Parce que le président de la République, les institutions, les clés des institutions marquées. Ce n'est pas la présence de la République ou des institutions, c'est le président de la République qui est une institution. Aller ou bien assemblée, député Damaro Manafranonga, un dixième de Mafli, ou le BCK, l'Agnini, na l'Agnina, avec là qu'a voté tout le deux tiers assemblée, na borla na référendum. Ou à quoi qu'on a le beffalé. Je crois qu'à l'article 118, si je ne m'abuse, afin qu'on ait atteint intégrité territoriale là, qu'à l'excès donc au Guélé au bébé. Mais de photo, quand il y a un grand philosophe écrivain, Jean-Jacques Rousseau, qui dit souvent que rien ne nous oblige à violer les lois de la République quand il s'agit du salut de la patrie. Au Corée, il faut que Jamana Saria Soso, faut que Soso libre c'est quand demain. Jamana Ereka Nieta Kama, Jamana Ka Basiki Kama, Jamana Ka sans Korta Kama. Voilà, en gros, une révision, on sait que ce n'est pas le président de la République qui est là-bas aujourd'hui, c'est un président de la transition. C'est des autorités de fait. Mais en débat rompi, n'en sera qu'à Fragnon, qu'à consensus dégagé. Donc ça nous permet quand même de réviser, parce qu'en Mogoba là, dans la cour de compte, au cas où on a créé à Kondana, deuxième chambre, au cas où on a créé, et puis il y a la vacances de pouvoir, il y a la qu'on est présent, ciblé, na Tayana ou bien Banaya Bali, quand l'élection a été entre 21 jours et 40 jours sur le Mabis, quand il regarde entre le premier tour et le deuxième tour des élections présidentielles, comment on doit y cour constitutionnelle des résultats proclamés, clé Fla ou bien clé Saba, deuxième tour maintenant. Les deux candidats qualifiés pour le second tour n'ont même pas le temps de débattre. Donc les gens vont voter pour la tête du candidat maintenant sous le programme du candidat. C'est ça qui fait souvent. Les gens ne se reconnaissent pas. Ambalmao, on a fondé ça même Mbambolo Korobi, encore mako le pays Jamana. Ako anka Jamana sebenfura kurame dlala ni adlale do togola togomi asunyani barka obedoya anko mako carte nationale d'identité biométrique au hukumu de kono anga Jamana marablo nyamgo kuye laginike Jamana donfe sebenfura kurame tumbu bolo anko mako nina kukata o ninain kurakuraya walasa carte nationale d'identité biométrique au soroli kase kake uma lafiaye o laselimi kera février kalo kile taninani samba flani samugani saba anga Jamana ministre so kofolemi naka baranya silendo Jamana de yoro lakana ani malidenw ka taninga segu kolo shilima kwaye anyini malidenw bela jelenfe mauka wuli jona ka chesri ni wuli ka jow ke u yoro ka jatemi nankwa mako mise à jour des données nina kukata kato o yakubaya anko mako mise à jour kato ke yani marsi kalo klebi sabani kele natache anga Jamana ministry so mi nyachilendo Jamana de lakana ni malidenw yoro ka taninga segu kolo shilima ministère de la sécurité de la protection civile kuku bela jele la donia koni marsi kalo klebi sabani kele temena ni sebenfura kurami dlala anga Jamana nyammo ka laɲini kono koni mamunu mata katani sebenfura inta yani ni wati kofolenche maaw ye sebenfura koro min ta nan ko ama ko ravec ko akacha alafe abena ke degumbadi nga ko carte nationale biométrique sécurisée ko maaw ka do ka fo fudo wari foy te salala ni mamunu nya wari minawla malidenw aw kɛra mali fa ko bingani wale de do u ye min ta ka u sɛgɛrɛ ko an ka jamana furancɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga maaw ka fɛrɛ ni dabaliw tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ni sɛbɛnfura yɛrɛ a ka baaraw taabolow yɛlɛma o de senfɛ carte nationale d'identité biométrique sécurisée u b'a fɛ k'o dɔw ba la an ka jamana marabolo tɔnjɛkulu gouvernement ani ministre de la sécurité de la protection civile k'u ye nin lase in kɛ kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen nka ko maa tɛ se ka nin ko in ɲɛdɔn fo i ka taa i ka sɛbɛnfura kɔrɔ di o ka se ka yakubaya kura ye an ko min ma ko mise à jour des données nina nka fo ka se bi ma ko malidenw minnu bɛ ka bɔ ka taa nin ko in ɲɛɲini sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ maliden man ca bi kosɛbɛ o de kɛra sabu ye février kalo tile 14 san 2023 ni minisiri kofɔlen ko a b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ mali cɛmanw malidenw musomanw ko bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka taa u ka nina papiyew sɛbɛnfuraw lɔbɛ kura ye an ko min ma ko mise à jour
yani marsi kalo tile 31 cɛ n'o tɛmɛna ko fɛn o fɛn mana bɔ a la o ye malidenw yɛrɛw ka ko la ɲininen ye nka ko walasa malidenw caman ka se ka nin baara in kɛ joona an ka jamana minisiri so kofɔlen min ɲɛsilen don malidenw lakana ni malidenw ka laɲiniw sabatili ma mali dugukolo kɔnɔ k'a ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ cɛsiri ni wulikajɔw ka kɛ joona yani marisi kalo tile 31 cɛ san 2023 u ka taa u yɛrɛw kofɔ n'o kɛra baara bɛna nɔgɔya ko cakɛyɔrɔ caman de labɛnnen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka baaraw la yani waati nataw cɛ walasa malidenw ka se ka lafiya cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a mana tigɛ da o da la n'aw ye nin kibaruya mɛn yani a ka tila ka na gɛlɛya i n'a fɔ ravec ko gɛlɛyara cogo min na fo ka se bi ma sɛgɛsɛgɛliw bɔra n'a ye k'a fɔ maliden caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni sɛbɛnfura jolen t'u bolo ka da u yɛrɛw ka farifaga walew kan ko nin kuma in fɔra waati min na u ma kala dɔw ɲina ka bɛn n'a ye dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ nin ye baarantanw ka ko de ko olu tɛ taa nin ko la nka a tilala ka se yɔrɔ la nimisa barika bonyana maa caman yɔrɔ la an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw walasa aw ka ɲɛdɔnni k'a la malidenw anw ye seereyaw sɔrɔ ka bɔ maaw yɔrɔ la maa minnu yɛrɛ bɛ nin ko in dɔn wa minnu bɛ nin ko in joona kosɛbɛ u ye ɲɛfɔli min kɛ malidenw o kɔrɔfɔw filɛ carte d'identité mun baara dili daminɛra bi a bɛ mun yira o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye sariya saba mun latigɛ mun bɛ ɲɛsin an ka jamana ma o ye ka jamana bonya ka jamana ka hɔrɔnya segin a ma carte baara fɛn fɛn bɛ don a kɔnɔna la a bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ de ka jamana kɔnɔ carte tɛ dilan dugu wɛrɛ la ka na ou bien k'a fɔ k'an bɛ jamana donniw ta ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ ka taa n'a ye dugu kɔ jamana kɔ kan ka taa carte kɛ a bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan je crois que démonstration bɔra ka kɛ yan nafa min b'a la ni ye administration yɛrɛ ka jateminɛ o ye ka dɔ bɔ faso musaka la kosɛbɛ parce que sans carte d'identité biométrique kana carte fila tun bɛ yen n'o ye carte nina ye ani carte d'électeur mais n'ala sɔnna ma ni carte d'identité biométrique min b'a to carte nina tɛna dilan bilen carte d'électeur fana tɛna dilan bilen. a lakanalen don ka ɲɛ ne yɛrɛ ye a bɛ dilan yɔrɔ min na u ka jamana in kɔnɔ n yɛrɛ y'a ye fɛn caman b'a la n'o ye lakana ta fanfɛla i tɛ se k'a ye n'i y'ale ni ɲɛ ye nka machine dɔw de b'u bolo n'i y'o d'a kan i bɛ se k'a ye n bɛ se ka min fɔ aw ye kɔni k'a fɔ a carte a dilannen don ka ɲɛ k'a fɔ i bɛ se k'a ta k'a namara ou bien ka dɔ ta minɛ ka taa fɛn wɛrɛ kɛnɛ a ka gɛlɛn aw yɛrɛ y'a sisan u ye démonstration min kɛ min nana ni carte ye n'i ko k'i b'a ta n'i ka empreinte da n'e tɛ a b'a jira ni empreinte bɔra yen fana hali n'i ɲɛda ou bien i tama ni fɛnw jira n'e ta tɛ a bɛ dɔn donc min kɔni ye lakana ye o b'a kɔnɔ n bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ye. nin carte in a bɔli a diyara anw ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a nafalan caman ye maliyɛn de l'extérieur de ye a yɛrɛ b'a dɔn maliyɛn de l'extérieur u ka ca ni mɔgɔ 500,000 ye bon pièce caman t'u bolo recensement minnu kɛra ka kɔrɔ o fana o ma se ka kɛ ka ɲɛ fɛn yɔrɔ caman na donc an yɛrɛ avec résultat ta résultat ɲumanw caman bɛ yen min b'a to mɔgɔw bɛna se k'u ka carte sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔw bɛ se ka taa ambassadew ni consulaw la équipe technique bɛ mobile fana bɛ t'u sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ka u ka fɛnw rectifier k'a dilan ka ɲɛ et puis k'a bila ka na maintenant ni erreur kɛra min t'a la a bɛ se ka vérifier site kan site indiquelen bɛ yan donc nin kɛra anw maliyɛn de l'extérieur ka kunnawolo ye surtout minnu bɛ zone CEDEAO la parce que dɔw tun bɛ yen hali tun tɛ se k'a ka compétition na homme d'affaires ani entreprise parce que a bɛ fɔ ko fo i ka na ni CEDEAO carte ye bon jamana dɔw y'a dilan mais anw tun bɛ retard la bi an tɛ retard la bilen donc a diyara n ye. nina b'a kan donc nina kelen bɛ adamaden bolo i b'o numéro kelen de fana sɔrɔ ni carte d'identité biométrique in kan donc vraiment an bɛ foli bila kosɛbɛ partenaire allemand minnu y'an dɛmɛ ka nin kɛ mais an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka cɛsiri b'a la ani vraiment ministre de la sécurité fana ka cɛsiri b'a la kosɛbɛ parce que projet mun don a mɛnna sen na kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna la an tun bɛ retard la dɔɔni mais bi min na ala barika la tɔw bɛ niveau min na an fana bila l'o niveau. an balimaw a b'a dɔn k'a fɔ mali kɔnɔ kuma dɔ tun fɔra waati dɔ la a kɛra woyoba di o kɛra sabu ye fo an ka jamana denmisɛnlakaw nana fitinɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnlaka minnu ni minfɛn wɛrɛ t'u la ni minɛn kofɔlen kɔ an k'o ma ko shisha o shisha in a bali kuma min fɔra dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu tɛ jɛn n'a ye nin ko ka kɛ a ka kɛ nin togo la ko ni a y'a sɔrɔ baara in tun kan ka latɛmɛ sira wɛrɛ fɛ ko ɲɛfɔli togo wɛrɛ b'a la min tɛ nin ye ko nin ye lagosi de ye ka lase olu ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɛnaminimafɛn wɛrɛw min mali kɔnɔ ko babali ni sariya min ma ta olu kama k'o bɛ ta olu sisaminaw de kama nin ye maliden dɔw ka ɲɛfɔli ye an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o kuma min fɔra kalo 6 ka kɔ bi ɲɛ ko ni nin sisa kofɔlen yera maa o maa bolo i t'a bɔnɛ nka
minnu bɛ ni olu bɛ shisha san k'a feere ni jago dɔndɔni feerelaw don hali julabaw jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ kalo 6 de dir'u ma olu ka shisha feere nka n'o kalo 6 dafara ko jɛn tɛna kɛ n'a ye bilen shisha ka feere Mali dugukolo fan si malidenw kabini nin ko de kɛra shisha mina minnu tun bɛ shishaw min bɛɛ da kan a jirala k'a fɔ kabini kibaruya in gansera don min na k'olu kɔni ka shisha min banna nka minnu b'a feere kalo 6 tun dira olu de ma an bɛ février kalo tile 16 de la bi nka ko février kalo tile 14 ka don février kalo tile 15 sufɛla la nɛgɛ kaɲa fu o dalangosilen ko jɛn tɛna kɛ n'a ye bilen a kɛra shisha feerebaw ye o a kɛra minbaw ye o n'a yeri bolo i kɛra fan o fan malidenw ko i n'a ɲangi wa o ɲangili bɛ se ka taa an ka jamana lakanabaw ka bon kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ Mali kɔnɔ n'an k'u ma ko unité d'enquête wa i bɛ se ka bila ka taa jamana jɔ sariya ni kiiri matarafabaw ɲɛkɔrɔ o tali o bɛ se k'i lase hali kasobonba la ka d'a ka sariya de taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko shisha tɛ min Mali kɔnɔ bilen walasa aw ka faamu an ka jamana maakɔrɔbaw Elhaji Jose Traoré do kibaru laseba jolenba don an ka jamana kɔnɔ kabini san 1992 ka kɛɲɛ ni shisha ko yɛrɛ a kuma min fɔra Mali kɔnɔ ni malidenw caman tun da donna la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw shisha yɛrɛ ye mun ye Elhaji Jose Traoré bɛna ɲɛfɔli k'an ye yala shisha dɔnnen don a fɛ wa shisha yɛrɛ ye mun ye mun de fɔra la an ka Jose Traoré lamɛn hali kuma dɔ la maa minnu tun bɛ shishaw feere ninnu fana tun ye cɛsiri ni wulikajɔw caman kɛ k'a jira k'a fɔ nin shisha ko in k'a tɛ bɛn olu ma u tun ye ɲɛfɔli kɛ nka kalo 6 de dir'u ma o kalo 6 yɛrɛ dafara bi o kalo 6 de dafara bi hakilijigi bolo ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tun ye ɲɛfɔli min k'a la dokibaru kɛnɛ kan an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o kɔrɔfɔw lamɛn wa aw ka se ka bɔ kunpanna nin shisha ko in na an ka Jose Traoré lamɛn an balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw sisi dɔ bɛ sama sisi ni mɔgɔ minnu tɛ diɲɛ laban ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ taab'a ye a sara sisilama don u k'a ma ko shisha wa shisha ko Mali marabaw u ko jɛn tɛ ka n'a ye a ka donni ka n'a ye Mali kɔnɔ wa yɔrɔ si n'o ye jamasigiyɔrɔ ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ ye ka jira k'a fɔ shisha in sara dɔ wala sisi dɔ sisi min bɛ sama ka a ta min kɔnɔ a burulama don i bɛ da don a la k'a sisi sama nin ye fɛn ye fɛn min dɔw kɔni fɛ a kɛcogo olu fɛ ko jamana marabaw man kan k'a dabila jamana marabaw ko ni mɔgɔ min ni minina a fɔra ko k'a mini dabila k'a min yɔrɔw kana sɔrɔ Mali kɔnɔ ni i faratira k'a daminɛ tile 1 ka taa tile 10 kaso wa i bɛ ɲangi ka bɔ sefa dɔrɔmɛ 60 ka taa 1,600 Mali marabaw ko u bɛ kalo 6 de di nin fɛn a sara min cogo don a donnibaw kana minnu bɛ a feere mɔgɔw ma minnu b'a min ko bɛɛ k'i bɛrɛ bɛn a kɛbaw ko minnu ko k'olu b'a baara kɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ dankariw la kosɛbɛ olu b'a camanba den donni ka na n'a ye wa a bɛ feere dɔw ko baarakɛlaw bɛɛ olu bolo koyi nka nin ko in n'i y'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye nin yɛrɛ t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu Bamakɔ sigida 4nan maire ale tun ye nin ŋaniya ta o tɛ bila ko ye rajali sira a fɛ k'a ɲininka min b'a fɛ o filɛ nin ye. Karamɔgɔ Jose wagati min na shisha ko kuma cayara jamana kɔnɔ ni jamanadenw caman hakili taara mɔgɔ la o ye sigida 4nan maire de Adama Berete ale de kɛra maire ye Bamakɔ n'a maraw kɔnɔ yan hali Mali yɛrɛ territoire bɛɛ kan min ye shisha interdit n'a yeri bolo a ka commune kɔnɔ commune 4 sigida 4nan yan i bɛ di fanga tigilamɔgɔw ma a y'o sariya ta wagati min na kuma cayara dɔw y'a jira k'a fɔ a kelen man ka ni sariya ta ka sɔrɔ jamana marabagaw m'u sen don a la nka an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi siga t'a la don ye tiɲɛ di Adama Berete ma jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ nana dangɛnɛmaya k'a jira k'a fɔ shisha mini Mali dugukolo kan ko ka jɔ o de y'a to anw ye wulikajɔ kɛ ka s'a ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ka tiɲɛ seginna a ma an taara ka taa baro ɲɔgɔnya shisha yɛrɛ fɛn min b'a la ale bɛ min dɔn a la ja shisha in tiɲɛni nɔ ka ca ka se yɔrɔ min na an tun t'a bɛɛ dɔn ne yɛrɛ ye maire ɲininka n'a y'a sɔrɔ docteur de don a ye ɲɛfɔli k'a la fo k'anw dabali ban an balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ sigida 4nan mara ɲɛmɔgɔba n'an ko a ma ko maire de la commune 4 Adama Berete ni maa yera Mali kɔnɔ maa min ye shisha bali a ka maradugu kɔnɔ kabini jamana marabaw ni jamana kantigiw ma nin ko in ta ba la a fɔlɔ kɛra o Adama Berete de a ye shisha balili min kɛ a ka sigida kɔnɔ kunungo ni Adama Berete de kumana Lafiyabugu ɲamanko kan a ɲiningara bɛnkuma dɔn kibaru laselaw fɛ a yɛrɛ ye shisha ko in bali mun de la a sabu kɛra mun ye a tɛ ɲɛfɔli k'an ye wa walasa aw ka se ka faamuyali k'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mun de kɛra sabu ye shisha bali la
a bɛ mun de lase maliden ma a bɛ mun bana lase maliden ma a balili kɛra mun ye sigida 4nan kɔnɔ gale yani jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛw ka nin ko in bali ale fɔlɔ de ye nin ko in jihadi wuli sigida 4nan kɔnɔ ni shisha yeri bolo i kɔni bɛ taa bɔgɔ jɛnnen kan sigida 4nan maire a tun ye ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o kɔrɔfɔ filɛ maire commune kɔnɔ o bɛna fɔ commune président de la république parce que fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ale la fɛn bɛɛ bɛ laban ale la komi i ka kuma yɛrɛ sera shisha ma shisha yɛrɛ fɛn jumɛn ye fɔlɔ n b'a dɔn an ka Mali fɛn tɛ shisha in bɔra ne ma filima in na arabula ka na de shisha in ni minnu b'a utiliser Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ n'i ko i k'a produit yɛrɛ k'a la k'a utiliser wari min musaka min bɛ don a la a bɛ se fo 6000 ma komi o 6000 n'i y'o don a la o bɛ siramuɲɔ min bɛ k'a la ji min bɛ k'a baranin kɔnɔ olu fɛnw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛ taa fo 6000 la n'i yɛrɛ o baara kɛ parce que ale yɛrɛ minnu bɛ a min u ko a min ko kelen n'i ye fɛn produit ninnu k'a la i kan ka miniti 45 de k'a la 45 minutes shisha min ko kelen a min ko kelen a baranin kunna quoi n'i y'o kɛ n'i ye produit ninnu k'a la a sama ko kelen a bɛ n'a fɔ ko n'i ye cigarette paquet kelen ta k'o siramɔɲɔ bɔ k'o sama siyɛn i bɛ miniti 45 min k'a la a bɛ n'a fɔ ko i ye kasusu kelen ni siɲɛ kelen e ka o sisi lajɛ buna na ne fogo laban donc a bɛ komi shisha bɛ nin tiɲɛni ninnu de don mɔgɔw kan o ye i y'a produit yɛrɛ k'a la i ma dɔwɛrɛ k'a la fɔlɔ dɛ a bɛ fɔ min ma tramadol ni olu ma k'a la fɔlɔ a yɛrɛ min kana n'o de ye tan fɔlɔ min bɛ bɔ arabu la mun bɔ arabu la n'i y'a dun o cogo la a bɛ min da i kan a bɛ k'o de fɔ donc n'i y'o kɛ a bɛ fogo laban bɛ kɛ i b'a fɔ ni papier kɔrɔla ni a minɛ a tɛ munumunu kɔrɔ la fogo bɛ kɛ ten ala a bɛ joli commencer ka bɔ i ngɔnɔ kɔnɔna na o laban bɛna kɛ cancer ye joli misɛnnin b'i la cancer ye o mana bɔ yen o ye cancer afɛn ale mini a bɛ muso kɛ infertile ye a bɛ cɛ kɛ infertile ye o ye i y'a produit dɔrɔn k'a la dɔwɛrɛ ma k'a la dɛ c'est comme shisha bɛ na cogo min na a bɛ na cogo min i y'a min ten o cogo la k'a sɔrɔ i ma k'i yɛrɛ sago ye i ma boisson k'a la foyi i ma joint k'a la i ma tramadol k'a la i ma foyi k'a la a bɛ min si ma o y'o ye a bɛ fɛn min k'i la o y'o ye muso tɛ den sɔrɔ cɛ tɛ den sɔrɔ a bɛ tila denmisɛnninw a bɛ cancer b'u la parce que e k'a jateminɛ sigati kasusu kelen e y'o min 45 minutes kɔnɔ an tɛ sabali n'o bɔra yen i komi 6000 tɛ sɔrɔ bɛɛ bolo u ye mun kɛ sisan ji min n'o kan ka don a la u y'o kɛ tramadol wisiki alcool 90 dɔw b'o k'a la yɛrɛ 90 degré u bɛ liqueur olu bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ siramuɲɔw bɛna kɛ mun ye u b'o kɛ joint o tuma n'i y'o fana min hali n'i fa sɔrɔ i b'o kan tigɛ k'a sɔrɔ i ma dɔn ko fɛn wulila yɛrɛ mais excitant tun tɛ ta ka sɔrɔ shisha ma na wa excitant bɛ ta mais nin ka teli n'a bɛɛ de donc a bɛ se ka dogo nin kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ parents ma bɔ a kalama a bɛ dogo nin kɔnɔ o t'a dɔn i bɛ se ka min fa sigilen kɛrɛfɛ a t'a dɔn i bɛ ko fɛn min don fɛn min yɛrɛ ye min a fɛn kan ka min ni fɛn min n'i y'o k'a la a bɛ nin k'i la kuma tɛ i ye fɛn wɛrɛ k'a kɔnɔ yɔrɔ kɔni a dun fɔra ko jamana ka avenir y'a ka denmisɛnninw de ye o ye tiɲɛ o ye denmisɛnnin kɛnɛma ye dɛ ni e san 40 y'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ mɔgɔya la tuguni nun est ce que e bɛ se ka jamana jɔ o ka gɛlɛn o kama o kuma kɔnɔ ne y'a fɔ a mini n ka dugu kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a tɛ falen la i ka commune kɔnɔ parce que problème ye fɛn dɔ ye dutigi silamɛ yɛrɛ la dutigi i bɛ na i ka duden bɛ kunkolo la sini ma tɛ responsabilité min occupé bɛɛ ka hakɛ b'i kan o kɔnɔ juguya tɛ an b'an ka denmisɛnninw ɲuman de fɛ an b'an ka population ɲuman de fɛ o la an ye fusiri a mini na mais monsieur le maire e ye shisha interdit i ka commune kɔnɔ fɔlɔ yanni jamana ka interdit mais i bɛ interdiction kɛ wagati min na i ni docteurw sigira ka kuma wa minnu bɛ shisha ko in yɛrɛ gɛlɛya ni fɛnw na i ye nin dɔnniya ninnu bɛɛ bɔ min walima i yɛrɛ de sigira dɔrɔn ou bien mɔgɔ dɔw de nana f'i ye ka sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛ parce que problème ye shisha ko in ye i b'a dɔn internet ko fɛngɛ in na n'i y'a bila kan i b'a fɛngɛw bɛɛ ye o sababu n'i donna Google kɔnɔ i bɛ avantage n'a inconvénient i b'a bɛɛ y'a kɔnɔ donc o kɔnɔ mɔgɔ min y'o ye n'i ma décision ta o kama i bɛ ɲininka sini a la dɛ mais dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ tilala fana Mali émission na u y'a fɛngɛ bɛɛ fɔ a la u y'a mɛn fɛn bɛɛ fɔ a kɔnɔ parce que émission kɛra kan ne ta tali kɔ ni mɔgɔ dɔw a ma bɛn dɔw ma dɔgɔtɔrɔw kumana kan u ye ne ka tiɲɛ segin ma mais monsieur le maire
shisha mina ou quoi ma kabini ni interdiction in kera communicatif fɛ fɔlɔ yani jamana yɛrɛ ka interdit u tun bɔra wagati dɔ k'u bɛ fara ɲɔgɔn ka kɛ jamakulu ye laɲini dɔ tun bɛ yen nɔ a yera k'a fɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ mɔgɔ bana joona ka tɛmɛ shisha fana kan an ka kɛ shisha ka teli n'o ye a ka teli ni shisha ye mais o fana bɛ mɔgɔ bana quand vous prenez la cigarette on dit d'abord le tabac tue gravement la santé cigarette dilanbagaw yɛrɛ y'o kɛ cigarette kan gulɔ fana o bɛ mɔgɔ bɔ a dabolo kan n'i y'a mɛn i ye impôt sara i ni hakili de bɛ ɲɔgɔn fɛ o n'i y'a mɛn i ye maire bonya i ye dugutigi bonya i ye alimami bonya hakili de b'i la o bon pourquoi maire ma a lajɛ nin fɛn ninnu fɔlɔ parce que nin bɛɛ bɛ santé publique menacer commune kɔnɔ munna maire y'i ɲɛsin shisha ma ni tɔw dun. bon n bɛ min fɔ fana o la cigarette min dulɔ min olu bɛɛ tun bɛ yen ka sɔrɔ shisha ma na parce que ne filɛ ka fɛn min fɔ nin mɔgɔ si ma a mɛn k'a fɔ ko cigarette bɛ mɔgɔ bɔ cɛya la cigarette bɛ mɔgɔ bɔ musoya la cigarette bɛ cancer bila mɔgɔ la o ye parce que a sɛbɛnnen b'a paquet kan fana. a bɛ bana juguba bila i la le tabac tue gravement la santé. mais a sɛbɛnnen b'a kan o. awɔ. o ye kɔni e yɛrɛ bɛ taa san i yɛrɛ ye bien vrai que a sɛbɛnnen b'a kan k'i kana kɛ. ɔ nin dun denmisɛnnin minnu b'a kɛ nin bɔra yɔrɔ min na ka ne y'o de f'i ye n ko an ka dugu la an ka jamana fɛn tɛ a bɔra arabula ka na de mɔgɔw y'u kɛ a kan u yɛrɛ t'a dɔn a bɛ fɛn min a bɛ min da mɔgɔ kan o t'o dɔn yɛrɛ. sinon cigarette ta sɛbɛnnen b'a kan dɛ. a bɛ mɔgɔ faga. a sɛbɛnnen b'a kan. mais maire jɛra n'a ka commune denw sali ye. non ne ma jɛ n'u sali ye. ɔ mais a fɔra k'a b'i ka commune denw faga. parce que problème ye mun ye. cigarette ye minnu ma état yɛrɛ y'a autorisé. parce que cigarette bɛ importer ka na. a sɛbɛnnen b'a la fana ça nuit à la santé. donc a bɛ santé publique menacé. menacé ka taa. fɛn min bɛ santé publique menacé o la jɔbaga ye jɔn ye maire don. donc problème ye mun ye. maire anw ka décision bɛ ta ka se a dan dɔ de la parce que n'i y'a ye bi ko hali e yɛrɛ nana ne ɲininka bi c'est parce que gouvernement ye a ko lawuli tuguni de. awɔ. nka ni fiɲɛ wulila bolo b'i kunna donna. o ye tiɲɛ ye. ne ye fɛn minnu ye google kɔnɔ tramadol la o ka teli ni cigarette yɛrɛ ye mɔgɔ faga ye o ka teli ni gulɔ mɔgɔ faga ye parce que fɛn min n'i y'a min a tɛ fɛn ɲɛ ye a bila k'i ka adamadenya halaki. gulɔ kɔni bɛ se k'i ka adamadenya halaki mais a b'o kɛ kuma o kuma o y'a sɔrɔ i ye san caman k'a la. i ye san caman kɛ. tramadol dun e yɛrɛ b'a dɔn tramadol ye min ye tramadol bi ta ka douleur n'a kɛ ni a sɛbɛnni kun pharmacie la n'a sɛbɛnna dɔgɔtɔrɔw fɛ c'est pour que ka douleur calmer mais n'a tɛmɛn'o kan ça devient de la drogue a bɛ kɛ drogue de ye. ɔ e yɛrɛ ka jateminɛ dulɔ kɔni drogue t'o kɔnɔ dɛ cigarette drogue t'o la dɛ shisha dun est ce que a composé tɛ n'o ye u bɛ min y'a la a composé tɛ drogue ye drogue interdit tɛ Mali kɔnɔ wa. a interdit don. yɔrɔ tɛ ne ka kuma ye dɛ mais u tɛ drogue t'a la wa parce que non seulement u bɛ joint min k'a la joint tɛ drogue ye tramadol min bɛ k'a la o tɛ drogue ye. mais i bɛ drogue min fɔ n'i taara drogue yɛrɛ bɛ bɔ jamana minnu kan c'est comme les pays anglophones on l'appelle quand on dit drogue ça veut dire que le médicament drogue ye fura de ye. voilà mais en français a bɛ fɔ médicament mais olu ka kan na médicament bɛ fɔ ko drogue. maintenant pour que k'a dɔn jumɛn i kan bɛ jumɛn kelen ma. ne kan bɛ drogue. parce que i bɛ ka min fana fɔ minnu bɛ joint fana min joint minbaga dɔw fana ma jɛ ni joint dagali baliya ye dɛ. par exemple n'i ye communauté rastafari mɔgɔw fana lajɛ eux aussi olu fana b'u ka fɛn interdit contre la. problème fɛn fɛn dɔ ye. awɔ fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ bɔ i taabolo kan. awɔ o tɛ sɛbɛ ko ye. gulɔ y'o dɔ ye. gulɔ y'o dɔ ye o fana y'a excès de ye. n'a cayara. sinon dulɔ bɛ min tubabu fɛ yen mais i t'olu ye nin fɛn na fɔ ni min kɛra clochard ye sinon u b'u ka dosini ta u b'u ka so kɔnɔ ni mɔgɔ si tɛ se ɲɔgɔn ma mais ni hali ni sigilen b'i ka so ju la n'i y'a mɛn sa da mɛn fɛ. shisha hali b'i ka so ju la après ne ye minnu f'i ɲɛna mɔgɔ min bɛ i kɛ infertile fɛn min b'i kɛ infertile muso k'a ye ka cɛ k'a ye a bɛ se ka cancer b'i la hali n'i dogo ko min o tɛ bila fɛn na mɔgɔ min b'a ka dɔ poni fitinin ta k'i da a ka so kɔnɔ ne m'a fɔ a tɛ fɛn k'i la dɛ mais min bɛ ka shisha min a b'o détruire min kɛ shisha b'o détruire min kɛ e ta in t'o kɛ o t'an kɔnɔ. mais e ye interdiction min ta ka shisha interdit ka commune kɔnɔ état dun ye min ye c'est comme lawrama don sanfɛmɔgɔw bɛ fana la Bamakɔ maire ba bɛ yen nɔ gouverneur bɛ yen nɔ après le gouverneur le ministre est là-bas après le ministre le président de la république bon ninnu bɛɛ e ye interdiction min kɛ i n'u bɛnn'a kan wa walima autonomie dɔ b'i bolo i k'a kɛ wa sinon i kɛlen k'a kɛ fana i ye commune tɔw maires informé a danger la wa danger public min b'a la n'u banna k'a kɛ walima n'u sɔnna k'a kɛ. bon ne ye min fɔ e ye na kabini n ka kuma daminɛ na n ko maire bɛ ko a ka commune président l'applique. awɔ i bɛ taa sɔrɔ
commune dɔ la fɛn dɔ bɛ bɛn olu o maire ma o tɛ bɛn ne ma ne ka commune na i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ fana bɛ bɛn ne ma n ka commune na o tɛ bɛn o maire ma o ka commune na parce que o de y'a kɛ n k'i ma n ko sini dutigi bɛɛ bɛ ɲininka i ka duden bɛɛ kungo la i ye organisation min kɛ i bɛ ɲininka o la bon ne tɛ ɲininka commissaire maire kungo la i komi commissaire maire fana tɛ ɲininka ne kungo la sini donc ne bɛ n ka responsabilité ta k'a lajɛ min bɛ bɛn ne ka commune ma n ka commune denw bɛ hɛrɛ sɔrɔ fɛn min na ne b'o baara de kɛ parce que o de kalifala ne ma. mais monsieur le maire sécurité ta yɔrɔ ma se k'o faamu halisa sécurité kɔni e ko k'a dilanbagaw yɛrɛ de ko k'a bɛ fagali kɛ a b'a la o sɛbɛnnen b'a la n'a bɛ fagali kɛ n'a y'a sɔrɔ sisaminɛw balikun ye parce que a bɛ degun las'u ma u ka ɲɛnamaya ma mais min bɛ fagali kɛ fagali wa walima bana de ne bolo i tun kan ka se ka au moins hakilina dɔ fana ta cigarette fana minni na i ka commune kɔnɔ parce que a bɛ ka danger public fana menacer pour des fumeurs de cigarettes parce qu'il y a des preuves matérielles cigarette dilanbagaw yɛrɛ y'a fɔ. on l'a même dit même tubabu la cigarette ma interdit mais a min yɔrɔ de sugantilen don cigarette bɛ min yɔrɔ dɔw de la o sugantilen don n'i b'a min i bɛ a tɛ min don public la a tɛ min fɛn na c'est à dire e tɛ se k'i yɛrɛ faga ka mɔgɔ wɛrɛ faga i nɔfɛ yɔrɔ de kɛrɛnkɛrɛnnen don bɛɛ bɛ taa u ka cigarette min yen nɔ après ka sɔrɔ ka bɔ ka t'u fɛngɛ da parce que diɲɛlatigɛ ye fɛn mɔgɔ kelen tɛ se k'a dilan koyi an bɛɛ de bɛ jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ même dɔsiw n'a kirikiraw sariya ye fɛn dɔ de fɔ fɛnw bi a kan ka sigi yɔrɔ minnu na effectivement et puis olu autorisation fana o fɛngɛ tɛ ne dɔrɔn bolo par exemple baru ni restaurant ninnu filɛ nin ani office malien de tourisme mɔgɔw de bɛ baara kɛ parce que olu de bɛ agrément k'u di u ma an kɔni bɛ autorisation provisoire d'u ma k'u installer mais l'agrément là agrément min bɛ di o bɛ bɔ office malien de tourisme de la c'est pour cela i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ yɔrɔ dɔw datugu office malien de tourisme b'a dayɛlɛ parce que olu de ye agrément di bon est ce que o ka kan parce que hali ɲɛ bɛ sisa in na wagati min na i ye sariya ta k'a bali commune 4 kɔnɔ a yera k'a fɔ hôtelba minnu b'i ka commune kɔnɔ restaurant minnu bɛ yan nɔ club dɔw dayɛlɛlen don sisa min yɔrɔ kama sisa bɛ ka min yɔrɔ ninnu na finalement denmisɛnninw ko est ce que a ka fɛgɛ yɔrɔ min na a tɛ kari yen nɔ de bon n'a ma ɲɛ maire bɛ décision kɔni ta a kan k'a bɛɛ bali an ye autorisation ta ka hôtel ninnu tigiw caman fana wele parce que fɛn ma ta ko sisa dɔrɔn u ye agrément min ta u y'a ta ko hôtel de ou bien u y'a ta ko restaurant u tilala ka nin de don a kɔnɔ mais sisa clubw yera gitɔrɔn daw la donc an y'u sommé de mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn ta n'i y'a fɛngɛ ta maintenant ko hôtel n'i taara sisa dɔrɔn k'a la an bɛ taga a minɛ an bɛ répression k'a la on les a avisés parce que on a fait en sorte que an bɛ ka autorité ninnu bɛ aviser fɔlɔ avant de passer à l'acte parce que il faut le temps qu'il faut pour sensibiliser comme ne kelen tun don il fallait donner le temps aux gens ka se k'u sensibiliser pour que ka se k'a retirer sinon n'i taara commissaire la bi an ye caman appareil caman retiré u bɛ yen nɔ an yɛrɛ ko bɛ k'a labɛn dans les jours à venir pour que ka se k'u labɔ k'u démolir comme e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Bamakɔ district conseiller ni 6 communes de o 6 communes kɔnɔ ni an autorités ma jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a de sɔrɔ a bɛ gɛlɛya parce que hali dɔw tun bɛ ironie kɛ ne na ko u bɛ t'u sigilen da commune 3 la u sigilen da commune 4 la ka sisa min voilà ne nana u b'u sigi don c'est comme commune 4 ni commune 3 bɛ ba yɔrɔ min na i b'i sigilen da commune 3 dugukolo kan i sigilen da commune 4 dugukolo kan donc i ka sisa min hali ni amani ko yera la e bɛ tilancɛ de voilà ou bien ni mɔgɔ nana dɔrɔn i b'i sigi don commune 3 kɔnɔ tu es qui o bɛɛ fɔra voilà maintenant faamaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an ye ne devant taw ye sinon effectivement u yɛrɛ y'a lajɛ u ye yɔrɔ dɔ kɛra kɔsɛ in na a ma ta k'u fɛ o yɔrɔ dɔ kɛra kɔsɛ in na sisan gouverneur la a tɛ tɛmɛ 2 semaines 3 semaines kan ne yɛrɛ tun b'a yɔrɔ kɛrɛ la sécurité mɔgɔ fɛn fɛn ta kan ka don sécurité ni fɛngɛ ni santé ko la a bɛɛ tun bɛ yen y compris le gouverneur a bɛɛ kumana fɛn min ye insécurité ye fɛn min ye fɛngɛ nin bɛɛ fɔra la fo ka taa tɛnku sisa in na donc sisa ko kuma in ma bali ka jɔ mais a fɔra kuma fɔra de a kuma fɔra et a kuma kun kan ka yɛlɛ a qui de droit bon dabalibanko kɛra min ye sisa interdira sur toute l'étendue du territoire minnu bɛ bitigi feere jago sanni jagokɛlaw olu bɔra ka kunnafonidilaw wele ko jamana ɲɛmɔgɔw ye sisa interdiction min kɛ k'olu m'a ye officiellement gouvernement ka page la u m'a ye ORTM na fo bi olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ nin kuma in tɛ rumeur ye est ce que c'est officiel e min ye maire ye jamanadenw ɲɛ b'i la u tulo b'i la a décision bɛ yen c'est confirmé a décision bɛ yen mais ko ORTM ma kuma kan bon
peut-être Robert ma kuma ka abena kuma ka sinon koni adhésion be ali réseaux sociaux ko non uko de comme min be réseaux sociaux kono ko barateke noy officiellement quand l'état veut communiquer l'état va communiquer voilà mais l'état va communiquer bon faut que c'est bima l'état va communiquer parce que la preuve est ali kuno sini nene gouverneur mana afaka donc rumeur c'est vérifié c'est juste nin tun ye Bamakɔ sigida naani na maire ka hakilinaw ye nka nin ko in yɛrɛ a baarakɛbaw bɛ yen denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ minnu na a yɔrɔw ka dɔgɔ a tɛ kɛ yɔrɔ min jama yɛrɛ bɛna a kama koyi yala baarakɛbaw a ko in balili n'o ye sisa ye a ka mɔden ɲininka bani u b'a ɲɛfɔ aw ye a daga lama sigilen don samayɔrɔ b'a la o jurulama don wo b'a kɔnɔ ani a kala bɛ minɛ a burulama don i b'a don i da la i b'a sama n'i y'a sama a bɛ gulugulugulugulu fɔ o sisi bɛna don i da kɔnɔ i b'o sama ka taa fɔ i zɛmɛ na a bɛ ko cogo de la n'a fɔ Jose o tuma e yɛrɛ sen bɛ nin na wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw tun y'a ye yɔrɔ min o tun ye arabu jamanaw de ye mɔgɔ minnu n'olu bɛ taa magan yɔrɔ dɔw tun bɛ yen nka anw fɛ denmisɛnninw b'a kɛ cogo min a tɛ kɛ o cogo la ten nka kɛbaa minnu bɛ Mali kɔnɔ yan yali ka hakilinata ye mun ye Rajal ale ye fana ɲininka min b'u fɛ o filɛ. Jose, i y'a fɔ cogo min na shisha minaw ani shisha feerebaw n bɛ se ka fɔ nin bɛɛ ye kelen ka d'a kan n'i y'a mɛn shisha bɛ min dɔ de b'a feere wa minnu fana b'a feere n'a y'a sɔrɔ olu dalen t'a la k'a fɔ fɛn ɲuman tɛ ne ma da la n'u b'a feere dɛ o de la i y'a fɔ cogo min na minnu ko shisha min a jɔli ma bɛn u ma olu fana ye kunnafonidilaw wele nka u ye bɔli min kɛ ka kunnafonidilaw kuma ɲɔgɔnya u ye fɛn fila de fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye shisha balili min kɛ ko olu ma sɛbɛn jɔnjɔn sɔrɔ u tɛgɛ la k'a yira k'a fɔ ko shisha balila Mali dugukolo kan a ka min anw ni maire ye baro min sigi maire y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye sɛbɛn gafe kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a kɔnna shisha ka bin Mali kɔnɔ u y'o fɔ tɔ min fana b'u bolo n'o ye stock tɔ min b'u bolo u ye min san o bɛna kɛ cogo min na o la jamana ɲɛmɔgɔw fana ye hakili jagabɔ dɔ k'a la u ko kalo 6 ɲɔgɔn b'u bolo nka bamananw b'a fɔ cogo min na biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan o tɛ ye dɛ ninnu fana bɔra k'u hakilinata di a bɛ komi hakilina in shisha ka interdit Mali kɔnɔ a bɛna ni olu ka na bɔnni de ye ka d'a kan u balo de b'a la a mana tigɛ da o da la donkibaru kɛnɛ kan an ka fara ɲɔgɔn kan u fana fɛla ye min ye u ye min fɔ o filɛ nin ne tɔgɔ Usman Jawara caman bɛ wele ko Jawara Gol alhamdulilayi rabbil alamin an kɔni an bɛ yan nɔ an ye shisha feerela association des vendeurs de shisha au Mali an y'o 16e an wulila k'a sɔrɔ de arrêté dɔw bɛ bɔlɔlɔ siraw kan k'a fɔ ko shisha feere ka interdit la Mali kɔnɔ bon an kɔni y'a ye bɔlɔlɔ siraw kan an y'a ye fan bɛɛ fɛ mais an m'a ye gouvernement ka page la an m'a ye page wɛrɛ caman na an m'a ye journal la vraiment an fana dun ye faso kɔnɔdenw de ye ni komi an m'a ye ORTM la parce que ORTM la o de ye jamana ka télévision ye n'an tun y'a ye o la alhamdulilayi an bɛ précaution caman ta mais an y'a ye bɔlɔlɔ siraw de kan donc an t'a dɔn n'a sɔrɔ ni tiɲɛ don walima ni nkalon don mais sɛbɛn in dan tɛ o dɔrɔn ye o sɛbɛn in dan ye jumɛn a ka diffuser an fana k'a ye a bɛ se ka kɛ a sɛbɛnnen don tubabukan na an t'a dɔn o la o caman bɛ o t'a dɔn o la o kɔfɛ tuguni a bɔlen kunu yɛrɛ y'an kɔrɔ an balima dɔw bɛ yen ni an ka lakana tigilamɔgɔ dɔw taara olu yɛrɛ ka butigi la dɔw yɛrɛ bɛ fo Moti ka communication d'u ma an balima dɔw fana bɛ yen nɔ u dɔw yɛrɛ minɛ ka taa n'olu ye arrondissement na donc an kɔni an bɛ fɛ ka weleweleda de da an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye anw fana ye fasodenw de ye anw fana ye baarakɛlaw de ye an tɛ zon ye an tɛ dɛlɛnkan ye mɔgɔw de fana b'an bolo baara la mɔgɔ caman nin fɛn fɛn filɛ nin ninnu ye bɛɛ ye butigitigiw de nin kelen kɔnɔ mɔgɔ naani bɛ baara kɛ ni butigiw bɛɛ kɔnɔ ɲɛmɔgɔ de bɛ yan an ka denmisɛnninw caman si ma bɔ fɔlɔ mais n'a sɔrɔ ni jamana ka basigi bɛ sisa ye interdit de la alhamdulilayi mais a ka kan u ka an fana ladɔnniya k'an bonya an bɛ se k'an bolofɛnw lakana cogo min na a bɛ se ka taa sira ɲuman min fɛ a bɛ se k'o fɔ an ye cogo min na an n'u ka siya kalo 6 fɔra n'a o ye réseau kuma ye an y'a mɛn réseau de kan kalo 6 bon kalo 6 yɛrɛ ma dafa fɔlɔ kunu an bɔra a dun bɔra kunu dɔrɔn commencé a daminɛ o serali b'an bolo a danganiya b'an bolo a convocation yɛrɛ papier bɛ an bɛ tila k'a di aw journalistes ma sisan aw minnu nana an dɛmɛ an ka nin baara in na bon sabanan ye jumɛn ye tuguni an bɛna mun fɔ jama ye an bɛna mun fɔ gouvernement ye anw ye fitinin de ye jamana in kɔnɔ yan anw ye jeunes de ye mɔgɔ si tɛ yan nɔ min bɛ san 50 bɔ nin bɛɛ denmisɛnnin de ye k'a daminɛ san 18 ka taa san 40 na nin bɛɛ denmisɛnninw de ye yan bon ni nin baara in jɔra an bolo an bɛna mun kɛ qu'est-ce qu'on va faire prévision jumɛn talen don pour que a bɛ se ka ɲɛsin a bɛ se k'anw dɛmɛ cogo jumɛn an b'o fana ɲini u fɛ minnu fana mana kɛ ko in kɔfɛ n'a sɔrɔ n'a papier b'olu de bolo anw fana dayɛlɛlen don an ka sigi ka kuma anw caman de bɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ yan nɔ minnu ye tɔɲɔ sɔrɔ a kɔnɔ minnu ye bɔnɛ sɔrɔ a kɔnɔ
mais an kɔni an bɛ ala deli n'a sɔrɔ sisa in dabila ko de bɛ jamana in basigi anw bɛ yen nɔ nka a ka kɛ bonya kɔnɔ bon u y'o fɔ fɛn bɛɛ dama tɛmɛ kojugu ma hali ni ye dumuni kɛ k'i fa kojugu a bɛ se kɔlɔlɔ dɔ se ma an kɔni bɛ min ɲini an b'an ka gouvernement kɔ an b'an ka autorité kɔ an kɔni b'a ɲini u b'an dɛmɛ cogo min na nin baara in kɔnɔ k'an lakana an b'o de ɲini an dayɛlɛlen don an bɛ fɛ k'a dɔn kuma daminɛ na an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ tiɲɛ don an dayɛlɛlen don ka fɔ an ɲɛna k'a fɔ karisa yanni kalo 6 cɛ a ye fɛɛrɛ kɛ a ka sisa feere dabila o b'an dɛmɛ min na ko o dɔrɔgu ko fo ka dɔrɔgu kɛ sisa kɔnɔna na an t'o kalama ma lawulo kama anw fɛn fɛn filɛ an bɛɛ responsable de an bɛɛ responsable de dɔrɔgu tɛ kɛ sisa kɔnɔ an tɛ dɔrɔgu feere anw ye sisaw ye arabu de la bɛɛ y'a ye arabu de la n'i ye dɔrɔgu k'a kɔnɔ i yɛrɛ faga o t'anw ka ko ye dɛ vraiment an kɔni m'a ɲini an bɛ autorité fo ka hinana yɛrɛ de baara in bɛ se ka taa cogo min na ɲuman kan ko cogoya jira an na fɛn foyi tɛ taa dɛmɛ kɔ n'i y'a ye an bɛ nin baara la bi ko de t'an bolo nin bɛɛ denmisɛnnin de nin bɛɛ denbayatigi de entreprise de don ni balimakɛ yɛrɛ bɛ yan balimakɛw bɛ yan olu yɛrɛ restauranttigiw ye mɔgɔ joli bɛ baara kɛ restaurant kɔnɔna na n'a ti min kare kɔnɔ alhamdulilayi restaurant bɛ yen nɔ u bɛ se ka t'i sigi ka min n'o bɛɛ interdit la o ma olu baarakɛlaw bɛ balo cogo di a ko ka ca ni kɔni ye ɲɛbila ye k'a fɔ autorités ɲɛna anw fana bɛ yan an bɛ ka nin ko dɔwɛrɛ la dɔrɔn k'a fɔ anw fana bɛ yan o kana ɲinɛ an kɔ an fana ye denbayatigiw de ye an ye balo ɲininaw de ye an ye denbayatigiw de ye an ye balo ɲininaw de an balimaw sisa feerebaw fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka jira n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye sariya ni hakilina ni miiriyaw ta ko sisa kana min bilen mali kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ kalo 6 min dir'u ma o kalo 6 in kɔni dafara bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an balimaw Sheikh Modibo Jara ni politiki maɲi ni malidenw caman ka danaya ma don dɔw ko Segu Sheikh Modibo Jara min ni laseliw kɛra la k'a fɔ ale de taara lamɛrikɛn jamana kan u ka subahana cayɔrɔ min bɛ yen ni olu yɛrɛw bɛ taa hali kabakolo la n'olu yɛrɛw bɛ taa fo kalo la ko Sheikh Modibo Jara ye taali min kɛ ka taa kalo la ko kɛra sabu ye a kɛra cɛngana ye dunuya kɔnɔ dɔnniya ni miiriya ni faamuya min b'a la dunuya tigɛ kɔnɔ o de kɛra sabu ye malidenw caman de ye ni Sheikh Modibo Jara in kanu wa fanga ɲini kulu b'a fɛ a yɛrɛ kɛra cɛbɔ ye an ka jamana kalata tɛmɛnenw na hali san 2018 n'aw hakili b'a la Musa Mara min ye fanga ɲini kulu yɛlɛma ɲɛmɔgɔba ye ale tun farala ni Sheikh Modibo Jara de k'a ka fanga ɲini u ye fanga ɲini baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni a y'a sɔrɔ u kɔni ma se sɔrɔ u jɔyɔrɔ kɔni ye tintin yɛlɛ u kɔni sera ka caman kɛ o Sheikh Modibo Jara de tun welela a yɛrɛ ka tɔndenw n'a limana n'a kanuɲɔgɔnw fɛ minnu bɛ ɲamana sigida 6nan na Bamakɔ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ hakilina min b'a la Mali ko la taabolo min b'a la a yɛrɛ ka yeta ye mun de ye Mali bɛ lahala min na ko sibiri tɛmɛnen a taara ɲamanakaw bara a ye taali min kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ barosigiba kɔnɔ barosigi min n'a kɛra bonya ni wasa ye a ɲiningara Robert Dissa de fɛ Robert Dissa min n'a bɛ baara kɛ kibaruya lase bon min n'an ko a ma ko Africable Télévision olu ka laselikɛba don baro min tɛmɛna ni Sheikh Modibo Jara cɛ ɲamanakaw bara sibiri tɛmɛnen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ Sheikh Modibo Jara lamɛn ka kɛɲɛ ni Mali bɛ lahala min na bi a fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka dantigɛli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a tun jala kelen don malidenw caman fɛ ko fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ a tɛ kuma a tɛ ɲɛfɔli kɛ a kɔni bɔra bi ka ɲɛfɔli kɛ an k'a lamɛn hakilina ni miiriya min b'a la bisimila nɛgɛ kɛrɛfɛ an y'a dɔn k'a fɔ n'an bɛna ɲamana yan ko an bɛ bɔ an ka so an bɛna an ka so wɛrɛ de kɔnɔ donc a y'o min jira n na a ma bala an na o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ parti la parti bureau national mɔgɔ minnu bɛ yan ani parti kanuba minnu bɛ yan n'u tɛ parti la n b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn nin ɲɛna RPDM ye parti min ye anw ka parti ni parti tɔw tɛ kelen ye i b'a mu hali élection san 2000 ani san 18 élection tɛmɛnen mɔgɔw ye fɛn fɔlɔ min sɛbɛn u ko maa o maa n'o votera Sheikh Modibo Jara ye o vote ale ka vote hakɛ min sɛbɛnna n'a ma caya n'o a tɛ jigin o jukɔrɔ bɔ o de ye vote sɔbɛ yɛrɛ ye an ka parti mɔgɔw bɛ yan i n'a fɔ a fɔra cogo min na a si ma minɛ ka juru don a si kan na k'a lase yan wari ma da si ma k'a lase yan an bɛ kɛnɛ min kan kanu kɛnɛ don kanu ka min bɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ani kanu min bɛ an kelen kelen bɛ dusukun na k'a ɲɛsin an ka jamana ma ani an bɛ fɛn ɲuman minnu jateminɛ ni k'o o miiriya ni k'o ɲini ala yɛrɛ fɛ jaati fɛ k'a ɲɛsin an ka jamana n'an ka jamanadenw ma o kanu de an b'o kɛnɛ de ka yan o de y'a kɛ an ka parti ni parti tɔw tɛ kelen ye nin parti ni a ka kɛnɛ mura t'a la sɔgɔsɔgɔ t'a la i faamu wa parti min don maa minnu b'a kɔnɔ i y'a dɔn an ka kumaw baro o baro daminɛ an bɛ hɔrɔnya ko kuma fɔ o kuma fɔra yan ka hɔrɔnw ka kuma fɔ anw yɛrɛ b'a fɔ an ka parti kɔnɔ an ka dalenba n'o y'an ka cɛkɔrɔba dɔ ka dalenkɔrɔ ye k'a fɔ ko maa o maa n'e tɛ se ka kɔngɔ to i yɛrɛ la ka ban suma dɔw la
e tɛ hɔrɔn ye e ɲɛ bɛ ni maa o maa la nin kɛnɛ kan ni maa bɛɛ bɛ se ka suma dɔw ye k'o to yen ka kɔngɔ t'u la parce que a bɛɛ ye hɔrɔn an bɛ hɔrɔn kɛnɛ de kan yan o de y'a kɛ an ko an ka parti ka politiki ko ni parti tɔw ka politiki tɛ kelen ye an ka slogan de ye ko la politique autrement an tɛ nkalon tigɛ an tɛ nanbara kɛ an tɛ janfan kɛ wa an tɛ mɔgɔw ka danbe an'u ka hɔrɔnya an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ wari bɔ ko k'o san anw y'o parti de ye o de y'a kɛ i mana taa ka na jamana mana taa cogo cogo ni waati ka ɲi waati gɛlɛyara ye waati nɔgɔyara n'i taara i bɛ se ka na i b'an ka parti sɔrɔ a cogo la a ka kɛnɛ maa kuraw de bɛna fara an ka don o don wa a bɛɛ ye maa ɲɛnamaw ye i ye faamu jamanaden ɲɛnamaw o de bɛ fara an ka parti ka don o don n'an bɛ fɛ lakana ka sabati ni jamana in kɔnɔ fɛn fila don a fɔlɔ-fɔlɔ o ye jamanadenw yɛrɛ k'u kafo ka kɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye bada n'an ma se k'o kɛ lakana tɛna sabati fo an ka jamanadenw kɛ ɲɔgɔn kan de jamanadenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka kɛ kulu kelen ye i kɛra parti o parti ye i kɛra groupe o groupe e t'a fɔ an ye fanga o fanga ye fɛn kelen de bɛ yan mɛ waati mana gɛlɛya cogo cogo n'i ka k'i ɲɛsin o ma k'i cɛsiri o la o y'i ka jamana ye o jamana nin dɛ o de ye an bɛɛ ka parti ye donc an jamanaden fɛn o fɛn bɛ yan an bɛ waati min na sisan an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o parti kɔnɔ ka kɛ kelen ye o y'a fɔlɔ ye a filanan i y'a dɔn kɛlɛ dɔw bɛ yen i tɔgɔ ala yɛrɛ jaati b'i tɔgɔ sɛbɛn o kɛlɛw kan bɔcogo t'i la o san diya in na k'an to premier ministre la n taara segu armée na an ka kan kɔnɔ n y'a fɔ surasiw ye o n'i tɔgɔ sɛbɛnna o kɛlɛ suguya kan i bɛ se ka i sigi k'i miiri i b'a kɛlɛ kɛ waati min na o waati o b'i bolo o b'i ka bila la i b'a kɛ cogo min na o b'i ka bila la i b'a kɛ yɔrɔ min na i b'a daminɛ yɔrɔ min na ani i b'a ban yɔrɔ min na nin bɛɛ b'i ka bila la nka kɛlɛ dɔw bɛ yen a tɛ se ka taa k'i dan cogo si la n'o kɛlɛ suguya nana i ka da la o tuma i kan ka labɛn de kɛ ne bɛ min ye n m'a fɔ n bɛ min dɔn dɛ n bɛ min ye télévision na n b'a ye k'a fɔ o labɛnw bɛ senna jamana kɔnɔ kɛlɛkɛminɛnw bɛ kan ka na wa maaw y'a fɔ n ye k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ kan ka taa k'u don armée kɔnɔ parce que n'a hakili b'a la kabini 2013 élection na fo ka na se 2018 ma ne bɛ kan k'a fɔ n'an bɛ fɛ jamana in a ka kan ta ye o tuma a ye to an ka armée dilan armée min ye maa ba 60 ye o y'a fitinin ye an ka maa ba 60 ka taa bila maa ba 70 la an k'an k'o de recruter k'o don armée kɔnɔ wa a ka kɛ maaw ye maa minnu ni sɔrɔdasiya yɛrɛ diya b'u a kanu b'u ni na a kana kɛ ten k'a fɔ ko armée ye yɔrɔ min i bɛ taa sara bɛ d'i ma kalo kalo o tɛ armée lataa ɲɛ a ka kɛ armée professionnelle ye maa minnu ni y'a mɔ fɛn o ka kɛnɛw ni na wa jamana in défendre ka d'u ye wa sɔrɔdasiya ka d'u ye n'an y'o maa ba 60 sɔrɔ sisan kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ kan ka na k'olu fana sɔrɔ. an balimaw an ka bi dɔn kibaru kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw imam mahamud diko sugantili min kɛra alisilamɛw yɛrɛw ka tɔnjɛkuluba min bɛ duniya kɔnɔ n'a sigilen bɛ magan jamana kan n'an ko a ma ko ligue mondiale islamique a sugantili min kɛra ka k'o tɔnden ye malidenw bɛ ɲiningali la bi ni a y'a sɔrɔ ɲɛfɔli delila ka k'o la o hokumu de kɔnɔ kunungo araba février kalo tile 15 an ka jamana dugu min bɛ yen n'an ko a ma ko Tombouctou aw b'a dɔn k'a fɔ ni ko i bɛ mali tarikuw bɔ bi a ka ca ala fɛ dugu min bɛ yen ni a dɔnnen don ni walijuw ka dugu ye an ko o de ma ko cité des 333 saints ko waliju 333 ka dugu o de ye Tombouctou ye ko Tombouctou dugu sigibaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka caya ka se imam mahamud diko ma kunungo ɲɛfɔli caman de kɛra ninnu yɛrɛw ka barosigi la u ye folikanw kɛ o folikan tun tɛ dɔwɛrɛ ye bonya min kɛra ye ani sugantili min kɛra duniya alisilamɛw ka tɔnba fɛ ka ɲɛsi amirul mumininu ma imam mahamud diko o kɛnɛ de tun sigira kunungo anw yɛrɛw ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan bi dɔn kibaru bɛna kɛ sabu ye bi aw yɛrɛw bɛna dɔn ligue mondiale islamique ye mun de ye imam mahamud diko bɛna ɲɛfɔli k'a la wa a ye kuma min fɔ n'o kɛra
kuma duman ye nin ko la yani ɲina san ka fori san 2023 ko Tombouctou kaw yɔrɔw bena sanfɛ kalansoba de sɔrɔ min bena congo laɲini foyi tɛna k'a la alisilamɛya ani diinɛ yɛrɛ dɔnniyaw be se ka ɲini cogo min na Tombouctou sigibaw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen na Imam Mahamudu Diko ye ɲɛfɔli kɛ an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'a lamɛn wa ani Tombouctou sigibaw ye ɲɔgɔn kunbɛn min kɛ Amirul Kodi o kɔrɔfɔ filɛ tiɲɛ don fɛn min sɔrɔ la o bonya ala tɛmɛnen kɔ a bɛ segin ka taa jamana de ma jamana ta ye o bonya ye o jamana in hadamaden bɔyɔrɔ b'i la o jamana in na sigiyɔrɔ b'i la o jamana in na jamana bɛɛ y'i ta ye i ta ye jamana bɛɛ ye mais ye fɛn o fɛn sɔrɔ e ni fɛn sɔrɔlen bɛɛ lajɛlen ye jamana ta ye maa minnu n'i y'a fɔ k'u nana ka n'an fo n'o ye Tombouctoukaw ye an ka sherifuw don an karamɔgɔw don an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw don adamadenya ni bɔyɔrɔ la anw sɛmɛyɔrɔ n'an bɔyɔrɔ y'o yɔrɔ ye ni ala ye nin ɲɔgɔnna kɛ ye n tun y'a ŋaniya n dusukun na ni nanaya n tɛna to fo olu ka wuli ka na ne yɛrɛ de bɛ taa fo Tombouctou ka taa Tombouctoukaw fo ka duwawu k'u ye ka duwawu ɲin'u fɛ Tombouctou ye Tombouctou ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ Tombouctou dugukolo in kan olu y'a dɔ ye Tombouctou ye fana maa minnu dalen bɛ Tombouctou a dugukolo jukɔrɔ cɛba caman de bɛ ala jɔnɲuman caman bɛ ala ka maa ɲɛnama caman de bɛ yɔrɔ min don ala y'a kɛ yɔrɔ barikama ye a kun ka di n ye n ka taa yen ne n'olu ka jɛ ka ala waleɲuman dɔn ka barika da ala ye ka duwawu kɛ an yɛrɛw ye ka duwawu kɛ an ka jamana ye ŋaniya min kun bɛ n na o y'o ye bi sanni o ka waleya u yɛrɛ wulila u nana u nana n fo a diyara n ye a bonyana ma maa o maa nana n fo n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala fɛ ya rabbi nin ko in ka kɛ anw ka jamana ma nafa ye a ka kɛ jamana silamɛya ma nafa ye n b'a ɲini ala fɛ ala k'o de kɛ nin sɔrɔlen in kɔ ala kana n fili n yɛrɛ ma fɛn kana bɔ n da kɔnɔ wale kana kɛ n fɛ min bɛ se ka kɛ nin jamana in ma tɔɔrɔ ye walima a bɛ kɛ silamɛya ma tɔɔrɔ ye ala kan'o kɛ hakilila ni min sɔrɔla o ka kan ka ne bila lahalaya min na bi de ne ka kan ka majigi ka tɛmɛ kunungo kan bi de ne ka kan ka sabali tiɲɛ don ka tɛmɛ kunungo kan adamaden plus i ka responsabilité bɛ bonya plus i ni sabali ka kan ma a diyara n ye a bonyana n ma Tombouctoukaw u nana ne n'u sigira minnu sigira n kɔrɔw b'a la n teriw b'a la n jɛɲɔgɔnw b'a la n dɔgɔninw b'a la a dɔw ye n denw ye u nana bonyamasegin kɛ a diyara n ye a bonyana n ma i ka kabilaw ni ka i bɔyɔrɔw ni olu nana i sɛgɛrɛ ka nin ɲɔgɔnna bonyamasegin k'i ye wajibi don a bɛ diya i ye tuma barama a diyara n ye a bonyana n ma n yɛrɛ y'u fo ŋaniya min kun bɛ n kɔnɔ fana n y'a f'u ɲɛna k'a dantigiw ye a bɛ n kɔnɔ ni maa ma kuma fɔ fɔlɔ n ko maa min ne ka kan ka n dantigɛ maa minnu ye o ye olu ye ne ko kun ka kan ka wuli ka taa u sɛgɛrɛ de k'a f'u ɲɛna ko mun nana n b'a ɲɛf'u ɲɛna sani u k'a mɛn da wɛrɛ la n kun b'a y'a ŋaniya n ka taa Tombouctou vraiment n ka Tombouctoukaw lajɛ n ka duwawu k'u ye u ka duwawu kɛ n ye ne n'olu bɛɛ lajɛlen an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ o yɔrɔ la dugu sanima in na dugu hɔrɔmalen in na an k'an jɔ o yɔrɔ la k'an kule ala la ka jamana in den bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ han a sera sa an ka hakili to joli caman bɔnna ɲɛji caman bɔra an bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ barikama don an k'an yɛrɛ wele jamana in bɛɛ y'an dɔ ye kabila fɛn o fɛn b'a la taabolo fɛn o fɛn b'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ waati sera sa an ka hakili jakabɔ k'a lajɛ ni lafiya bɛ se ka sɔrɔ jamana in na an kana an ta an dusu fɛ ko bɛ se ka gɛlɛya nka o kɔrɔ tɛ ko k'a tɛ nɔgɔya don dɔ la an kana an jigi bɔ ala ka hinɛ kan k'a fɔ nin ko in gɛlɛyara cogo o cogo a bɛ se ka nɔgɔya ala bolo a kun ka di n ye n ka taa Tombouctou ka fɛn dɔ kɛ yen ka tila k'a welewele k'an bɔ min bɛ wele ko appel de Tombouctou pour la paix dans les pays du Sahel tun y'a ŋaniya o de kun ye ŋaniya ye n ka s'u ma o ko wɛrɛ bɛ n bolo n kun ye min ŋaniya n ko ni n sera yen ne n'u bɛ jɛ k'a baara in fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o ye n y'a kanu parce que ni diɲɛ yala n taara Tuuba n taara yɔrɔ wɛrɛw la duguw don diinɛ duguw don ma ɲumanw da yɔrɔw don olu sera ka kɛ cogo min n'u ka duguw kɛra yɔrɔ baw ye u kɛra yɔrɔ barikamaw ye n yɛrɛ fana kɛlɛyara o duguw la n ye dugukolo ɲini Tombouctou dugukolo min ɲininen don a dugukolo ye titre foncier de dugukolo ninnu ala barika la o sɔrɔla n ye Tombouctoukaw informé a notabilitéw a n'a karamɔgɔw a n'a diinɛ ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko ŋaniya dɔw bɛ n kɔnɔ o ye jumɛn ye ne b'a ŋaniya ni ala y'a a bɛn sababa ma hali ni n ka si baara bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn u ma n b'a ɲini ala fɛ ala ka si kalifa n na n ka se k'a baara in kɛ o de ye ka université islamique kelen jɔ Tombouctou université islamique min ni kalan bɛ k'a la parce que an bɛ lahalaya minnu na an'an bɛ ko minnu na ani sabatibaliya min b'an ka jamanaw kɔnɔ a bɛ se ka dilan ni fɛɛrɛ minnu ye kalan y'a dɔ ye kalan y'a dɔ ye ni kalan tɛ yɔrɔ min na kalanbaliya de bɛ yen ni kalanbaliya bɛ yɔrɔ min na kodɔnbaliya de bɛ yen
ni kodɔnbaliya donna yɔrɔ yɔrɔ ni fɛn min dilanlen don o bɛ tiɲɛ voilà fɛn tɛ se ka dilan wa ni min dilanla fana o bɛ tiɲɛ o kuma o bɛ furakɛ ni fɛn min ye k'a bɛci ni fɛn min ye o ye kalan ni kodɔn de ye an ka o segi Tombouctou a dɔnnen bɛ ni fɛn min ye nɔrɔ de don i ye doni o doni maa o maa ye lɔnnikɛla ye maa ɲuman don ayiwa a bɛ mankutu walama a bɛ danbe ka taa nin ye waliju ye nin ye mɔgɔba ye nin ye karamɔgɔba ye n'i y'a kɔri k'a lajɛ k'a sɛn i bɛ taa sɔrɔ a laseli ye Tombouctou ye n'a yɛrɛ ma taa kalan kɛ yen i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ minnu y'a kalan walima mɔkɛ minnu n'u kalanna maa fɛ olu ye Tombouctou de y'u kalan o Tombouctou min n'a fɔlɔ de ye université di farafinna tilebiyanfan in ma n'o ye Sankɔrɛ maaw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ka taa lɔnni ɲini yɔrɔ min na o tun ye Tombouctou ye ne y'a kanu université ka kɛ yen n y'a dugukolo ɲini ni Ala sɔnna ni Ala jana n'a ye ni Ala ye n balo k'an si jɔ n'a ye ka wuli k'an jɔ n y'a kanu de an ka taa ka fara ɲɔgɔn kan baara in bɛ se ka daminɛ ka première pierre a ka se ka da nin san in kɔnɔ n'o ye 2023 ye ŋaniya min bɛ n kɔnɔ o y'o ye ŋaniya min don ne kelen tɛ se k'a tɛmɛ a bɛ wajibiya n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ jamana maralen bɛ maa dɔw de fɛ Ala de y'o kɛ bi ne tɛ se k'o wuli ne ka kan ka ɲɛsin olu ma les ministres en charge de l'éducation des religions et voire même de la réconciliation k'a lajɛ jamana bɛ se k'i impliquer nin ko in na cogo di walima u bɛ yamaruya di walima ka bilasirali kan jumɛn di an b'o réflexion na an bɛ se ka approche min kɛ ka ɲɛsin jamana ma ni Ala sɔnna dans les jours à venir an b'o baaraw kɛ mais ŋaniya min b'an na o y'o ye ne tun ye min kanu a projet a b'a nɔ na a ma bɔ yen fɔlɔ olu nana min bɛ n kɔnɔ n y'a f'u ɲɛna n y'a kanu de n yɛrɛ ka wuli ka taa Tombouctou ka taa ni nin projet ye ka taa ni nin hakilina ye ka tila k'an to Tombouctou ye ka welewele ma da kɛ ni n bɛ taa n y'a ŋaniya maaw bɛ diɲɛ in kɔnɔ karamɔgɔbaw don diinɛ ɲɛmɔgɔbaw don u bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u kumakan bɛ mɛn wa u mankan bɛ taa yɔrɔ jan ils ont la voix qui porte k'a ɲini k'olu wele k'u fara an kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa Tombouctou an k'an to Tombouctou yɔrɔ barikama in na k'an kan bɔ diɲɛ ye lafiya ka se ka na an ka jamana kɔnɔ k'an kan bɔ jamana in denw ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka yafa ɲɔgɔn ma an ka na sɔn sɛtana ka s'an na an ka nin jamana in ye jamana barikama ye jamana badu sigi kan bɛ nin jamana in na n b'a fɔ jamana in jamana barikama don wa diinɛ jɔyɔrɔba de bɛ nin jamana in na jamana in a ko barikama bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ a lasali i bɛ taa sɔrɔ diinɛ don o b'a sɔrɔ diinɛ don ne y'a fɔ dɔ ye n ko Segu ye duguba ye dugu barikama don ngolosiw ye a barikamɔgɔw ye olu ye fanga da la nka ngolo a tun bɛ jɔnniw bolo a lamɔna jɔnniw bolo a kalanna jɔnniw bolo jɔnniw y'a bilasira n'a seginna ka na Tombouctou a tɔgɔ ye de a seginna ka na Segu a kɛra masakɛ ye a bɛ bɔ don min masakɛ tɛ nka a nana a kɛra masakɛ ye ani kan jumɛn de nana min y'a to a kɛra masakɛ ye Ala b'o dɔn ngolo nana ni min ye o kuma jamana in a kow bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na a kow bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na jamana in a barikaw bɛɛ nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na jamana in an ka kan ka kuma an yɛrɛ fɛ pour que ka ko dɔw dɔn jamana in kɔnɔ dondaw bɛ jamana in kɔnɔ bɔdaw bɛ jamana in kɔnɔ ni ma donda yɔrɔ dɔn i bɔcogo bɛ gɛlɛya dɛ anw ka jamana in tɛ jamana lankolon ye jamana bilalen t'a yɛrɛ ma donda caman b'a la fɛn caman b'a la jamana in sigira bi ko tɛ empiriw sigira royaumew sigira ko caman de kɛra a sigira ni kan caman ni dalilu caman ye kunfɛ sigili tɛ an ka kan ka ɲɛɲini ne b'a fɔ tuma bɛɛ interrogeons le génie malien on va trouver la solution ko caman bɛ jamana in kɔnɔ dɛ jamana in tɛ jamana lankolon ye an kana an t'an dusu fɛ an k'a lajɛ hali bi hakili sigi la basigi la ɲɔgɔn faamuya la jamana in bɛ se ka bɔ nin lahalaya in na cogo di an yɛrɛ dama de don an ni maa tɛ ɲɔgɔn na koyi an yɛrɛ dama de don an yɛrɛ dama de don j'ai toujours l'habitude de dire dans un combat ce qui est difficile c'est de ne pas se tromper ni de combat ni d'adversaire voilà n'i bɛ kɛlɛ la pour que kɛlɛ kana kɛ kɛlɛ gansan ye i bɛ kɛlɛ kun min bɛ kɛlɛ la i k'a dɔn i ni min bɛ kɛlɛ la i k'a dɔn kɛlɛ kun ye min ye i kana fili o la i ka kan ka maa min kɛlɛ i kana fili o la maa min ka kan ka k'i ɲi ye n'i y'a k'i jugu ye i filila kɛlɛ la o man ɲi o bɛ bɔ ni fɛn min ye o ye nimisa de ye don dɔ la vraiment donc Tombouctou ne kun y'a kanu n ka taa vraiment ne ni Tombouctoukaw ka jɛ n bɛ maa minnu invité an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka jɛ ka welewelemada da kɛ an ka jamana in ye a alimuw a karamɔgɔw a diinɛ ɲɛmɔgɔw a diinɛ bɛɛ a bolofara bɛɛ ka bɛɛ wele an bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakili kelen ye ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ka kuma fana diɲɛ mɔgɔ tɔw ye n'anw bɛ dɛmɛ an ka kan ka dɛmɛ ni siran minnu ye ni lahalaya minnu ye o fana ka faamu nka a bɛ kɛ ni hakilisigi ye a bɛ kɛ ni basigi ye parce que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ foyi t'a dilan ni hakilisigi ni basigi tɛ i ye fɛn o fɛn dilan ni dusu ye i ye fɛn o fɛn dilan ni fɛn ye don dɔ la i bɛ nimisa kɛcogo la n'a ma ɲɛ a dun ka gɛlɛn maa fununen ka ko dilan a ka ɲɛ o de la ne b'a fɔ
mɔgɔw b'a segin tulo la tuma bɛɛ ko e de ko ten ko an ka dimi ko an kana funu mɔgɔ bɛ dimi hɔrɔn ni dimi ko k'i la i bɛ dimi o ye wajibi de nka ni fununa o kɔrɔ ye ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen i bɛ ko kɛ i bɛ laban ka nimisa min na an k'an kɔlɔsi an ka jamana y'an ka jamana de ye n'a gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ la hakiliw de ka kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an basigi k'a lajɛ an bɛ ka taa min na nin ye est-ce que c'est la bonne direction ni sira ɲuman in de don o tuma an bɛ taa la cogo di ka taa se an seyɔrɔ la adamaden b'a yɛrɛ ɲininka n'i bɛ taamana tuma dɔ la n'i mɛnna taama la i b'i yɛrɛ ɲininka an bɛ sira min kan n bɛ dugu min ɲini a sira yɛrɛ de ye nin ye wa n'i ye danganiya sɔrɔ kɔni nin de y'a sira ye o tuma n'i ka kan ka i tɛ na teliya ka se yen cogo min na i b'o fɛɛrɛw n'o dabaliw tigɛ wa diɲɛ latigɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ten a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ten vraiment ne kɔni n bɛ profiter ka kuma ninnu fɔ n'o tɛ kuma don ma se ni ala sɔnna kuma don ma se ni kɔni ye ɲininka Tombouctou ko in na n b'a f'i ye ko a diyara n ye a bonyana n ma n balimaw don n sinjiw don u nana ko bonya min sɔrɔla an bɛ ka bonya don o bonya in kɔnɔ hakilina minnu bɛ yen ani projet minnu bɛ n dusukun na ka ɲɛsin a yɔrɔ ma an bɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que o baara in ka se ka kɛ ni ala sɔnna a dugukolow sɔrɔla maquettew n bɛna a bɔ tile 2 in na ni ala jɛna n'a ye n bɛ sɔrɔ ka wuli ka jɔn sen kan nka a tɛ se ka ɲɛ fo a ka sara minnu na fana n b'a sara a bɛɛ la ni ala sɔnna n b'a jigin ni ala sɔnna a bɛ kɛ hɛrɛ de ye jamana ma a tɛ kɛ tɔɔrɔ ye n b'a ɲini ala fɛ ya rabbi hali bi an ka jamana ala k'a basigi ala k'a hɛrɛ caya ala ka dusukun fara ɲɔgɔn kan ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ nin fitina ninnu bɛɛ lajɛlen k'a dan sira la ka na ni hakilisigi ni lafiya ye o se bɛ ala ye a tɛ ala kɛ ɲɛ foyi la ya rabbi ala m'a kɛra salamu alaikum warahmatullahi an balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bidon kibaru la